cɛ bisun gwara toro n bɛ sun na bi an b'a fɔ ko i ni sɛnɛ an ka kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ kan bienvenue sur l'espace comment dirais-je o la bi an ka ɲɛfɔli bɛ dakun min kan o de ye sun ye ni an bɛ to k'a fɔ ko karisa bɛ sun na an bɛ sunkalo la sunkalo makɔnɔ sera o la sun ye arabukan kumaden de ye an ye min sɔrɔ naamu sira fɛ o la bi an bɛna sun o de ɲɛfɔ i ye o la n'a fɔra ko sun ale ye naamu n'o ye diinɛ o jɔsen belebeleba dɔ don n'o ye ka a daminɛ fajiri la ka taa bila tile binni na fitiri ɲɛkɔrɔla i tɛ dumuni kɛ i tɛ ji min a bɛ fɔ o de ma ko sun o la o sun o bɛ wele cogo di an ka manden forobakan na o de ye ko karalatun n'a fɔra ko karalatun o kuma o kɔrɔ de ye ko ka datugu ka ji min k'o dabila ka dumuni kɛli k'o dabila bawo kara ye da bonyali tɔgɔ de an ka kan na ni an bɛ mɔgɔkɔrɔbaw fari fanw tɔgɔ fɔ an b'a fɔ ko kara o rɔ bonya sira fɛ a tun bɛ se k'a fɔ ko datugu nka bonya sira fɛ an ye kara ta k'a fɔ ko karalatun o kɔrɔ de ye ko sunkaro o rɔ karalatun karo bɛ yen n bɛ karalatun na o b'a jira k'a fɔ karalatun sunkalo kalo ye o la an bɛ karalatun na n bɛ sun na o rɔ ni nin ɲɛfɔli in diyara ye kana tɛmɛ a la jɛnsɛn bawo kan o kan n'a tɛ fɔ k'a labaara i b'a ye kan o bɛ sa de o la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen